Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la bi ye juma ye avril kalo tile 17 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. An ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don lafasali ani kɛlɛkɛlakɔrɔw ka ko ɲɛbɔli ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye Général Sadiu Kamara ye ale taara Joyila camp kura biriki fɔlɔw da kunun alamisa avril kalo tile 16 san 2026 ni o bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara lakanako kan an ka jamana kɔnɔna na. Ali bi tasuma kasara de b'a la ka caya an ka jamana kɔnɔna na ka taa fɛ avril kalo tile 14 san 2026 Burɛn mairie yɔrɔ dɔ de jenina kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin tasuma kasara in kɔni sɔrɔla tefurunɛ dɔ o de fɛ min sen fɛ mɔgɔw bolofɛminɛ caman olu jenina ni o dɔw bɛ tali kɛ frigo humidificateur matelas chaises fauteuil fo ka taa se mɔgɔw donfini kɔni ma an ka finitigilakaw kɔni ye dɛmɛ don mairie mɔgɔw ma yaasa ni kasara in kana bonya ka taa fɛ. An bɛ taa Kita ɲɛnaminimafɛn trafiquant dɔ minɛla OCS mɔgɔw fɛ Kita quartier Liberté Dar Salam kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilaka ninnu ka wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn tramadol comprimé 50 ale ni cannabis 100 de dogolen kan ni cɛ kofɔlen bolo fɛn min kɔni ye ni cɛ kofɔlen ye an bɛ waati min na i ko sisan a bɛ kiiritigɛlamaw ka bolo kan ani ɲangi min ka kan o bɛna d'a kan. Hali bi an bɛ to ɲɛnaminimafɛn kɛlɛbagaw ka kunnafoniyaw kɔnɔna na avril kalo tile 15 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko OCS mɔgɔw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Kayi u ye tɛgɛda kɛ shisha appareil caman olu kan ni o bɛ tali kɛ shisha charbon paquet 70 shisha arôme carton 12 ani a raccord 22 fo ka taa se aluminium paquet 6 ma OCS mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na ko maa o maa ni i minɛna ni wale ninnu kɔni na i ni ɲangi ka kan o bɛ da i kan. Fédération malienne de football FEMAFOOT ale ɲɛmaa kura kɛra Maazou Baba Sise kunun alamisa avril kalo tile 16 san 2026 u ka ɲɛmaa kalafiliw kɔfɛ ni o b'a jira k'a fɔ ko ale kɛra Mamadou Bavie Touré nɔnabila de ye. Araba ni o bɛnna avril kalo tile 15 ma san 2026 douane mɔgɔw ye tɛgɛda kɛ sɛ tɔn 10 kan camion dɔ kɔnɔna na sɛbɛnnin kɔrɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni sɛ ninnu kɔni tɛ sɛ ɲuman ye ni o kɛra sababu ye douane mɔgɔw ye tɛgɛda kɛ a kan walasa ka jamana kɔnɔdenw ni kisi ani ka kɛnɛya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na. Kunun avril kalo tile 16 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko madrasaso dɔ jɔtɔ bɔra ka bin Kita Segu Buguni ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 7 olu bɔnɛ u ni na an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la Nigeria jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko jatigɛ walekɛla 700 min minɛna u ka jamana kɔnɔna na ni u bɛ wele ko Boko Haram k'u bɛna formation kɛ u kunna ani ka u kalan adamadenya tagabolo ɲuman na walasa u bɛ se ka jatigɛ wale dabila cogo min na ani ka bingani wale kɔni dabila cogo min na bɛn bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na. États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Israel jamana ni Liban jamana ye ko olu bɛna kɛlɛ jɔ tile 10 kɔnɔna na min sen fɛ Israel premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu ye ale y'a jira k'a fɔ ko hali ni bɛn kɛra kɛlɛ jɔli la tile 10 ko fɛn min kɔni ye olu ka jamana finitigilakaw ye ko olu tɛna bɔ u nɔ la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dunu la aw k'an bɛɛ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ ka dɔgɔkun nata kɔnɔna na.